La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Waati na me radio Rabo FM lameba belajenen fo Mali kono ani Mali ko kan Bamako ana lamini belajene kaira ka fo ni ye ansilen ye kuna foni kerangarelen kuna shuina bibe talike le 11 8e mois 2022 radio Rabo FM lameba belajene ka damene kai fokata se Kidalima radio fengo fembe munu sole me anna ni watina radio tan ani wolonvla be sole me anna kata fara Facebook kan o kata se chuya wero kan ni watina inshallah taala farajalani farafina be glole me radio Rabo FM na shuna inshallah minye anga kramoy a Sheikh Omar Maz Kulubali alebe ambulu koro shuna radio Rabo FM 120 ani biya chamanga shuna inshallah amalla me ba bela jene fo mamun sole me ana anga makoro baw anga nyema baw mali marabaw anga foli baw bela jene ye amina kuma di kramo kemani watina inshallah taala buya ani karama falyatafaddal mashkur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغ شيرا وكرا كافو أدم ديما غاي تيدا دولا فوي كلينيا بوين كانو كما فنا كرا على أودي لا إله إلا الله الله أكبر كورما غا كانو أدم ديفه كانو بوين دسكونا كتاسا كما فو إيه تيدا دولا فين نيرا يه أكانو كجو شادو ala ko adama de mango nyashi fawramo fana kara ale adama ni kangi teda ale ala klembewde Allahu akbar kadaga ale ala ya adama de buya katame fe to ga fe bedera adama de ka hera de gano adama de nafakamo ni ma fe ni na fe jala kene sangolo lata dukulu lata sangolo an dukulu an fe mun nyoje ale ya beda adama de nafakamo o mana ni kanga ikulongolo fenye ne kanga itetru yiramajigi ani kanu ko fenye o ene ala kalembewde fe tobe yetade ne ala de ida kan beturi goro Muhammad naka de ni je kono kana adama du ngo bunya jirawla ka jira ka fo umanga nyongol fongre umanga uteda dugula fongre kona kera ale ala ye kadaka ale fe tawdo kamo o femin dare kamo itado isako bala mumita ibla ki kolongolo ye kayite dawye Allahu akbar ala ko nekkelim bew ka haka yode adama deni e kango kenede nalo chalo o tendri majira ala kan nemo chalo anya jetebe ka fo a chaya ko ju ande dado ala of ma on vona kange kanu fokata anva fokata nito kanu no fe Allahu akbar o tedal duguna o ya ala nyire beni sarakale imoni mbe sarakale e alamo o ti kan nemo baragada koy ngani mbe ini wasado o ninate adama de tetrule ala nyefe Allahu akbar o wita benni ne wala limo Allahu akbar ni adakura la ilaha illa Allah Allahu akbar o mo mi ngangan wala sa wala moyo mana ka fo mo ye ale gara rasulullah Allahu akbar o kama ale folo de ite gwa kajira ne mina wele kata o mako nyefaye wona re folo de te gwane fle masanyi Allahu akbar
ka jira alala ande se ki kan nemo barakata kama mata saramo Allahu akbar nga ambeni sarakale yimoni ni wasadu lay kam magoto Allahu akbar la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallam o bole koy sawp man amine man bar kishi amo ñina allah subhanahu wa ta'ala ko ke muhammadu ka anaka sodungo o neman barkay o ñinni ala fe ko ke muhammadu ka o yepma koroma nga koray kan nema ke anga muhammadu baraka kamo chadu salatu kala be ga salatu na fa be era de ga muhammad Allahu akbar o ka sahaba min ngara sena bulo ye o ni jibora ko ga se ni bulo ba tasro chadu sahaba ni de yoro salatu la o yenne Allahu akbar o mamale mo ala kira bolo ngoro ko yana ka sahaba ka do ma minu nulu ye sedo sena no yanga choro folo yo minu ngira dina birgide wala daba ya nga jamana nunga Allahu akbar foli buye chadu on bolu de nona usenge wolu ye senge mi ga on bolu tinana yo wabo amena furumu mo chadu yo tasma fa amena buguri sumane mo de chadu fa be ko ye ko moto ya wolu ga ko la jiru ko nashiju Allahu akbar anu ga mon tangu fano o de ato a como tu yila manaka kam misru yi como fole manga tunna como bru o fiaka bana como dongli rati do ma feble Allahu akbar wa hayya ala salah la ilaha illa allah rasulullah manga ino mo hon gam manga o tarani como fole fogaye o tarani como dunu fogaye o tarani como bru fiaka yi Allahu akbar manga darani manga ni yadu da femar ka me femay fenyedre mo honna como komi zoray akallahu akbar hayya ala salah la ilaha illallah muhammadur rasulullah o tarani manga inde koy Allahu akbar be wode do bi o nyebla ngo fesa anye suratul fatiha kala Allahu akbar o no kala kaba ko be bana chadu be bo min do de ni ya islam era kono fuyi tigen nate aya wulu blay na do ma ya do abana de koy Allahu akbar o bisigili kun yere chadu abe fatiha de kono Allahu akbar ayara jume siratal ladzina an'amta alayhim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu alla tigi e jatiga e rere on mi ede batu wa iyyaka nasta'inu wa mi de menyini tigi fe e rere fe Allahu akbar hedina angana as-sirata kamla siraka al-mustaqim min lenidu Allahu akbar siratal ladzina an'amta alayhim e ala yennema ke mamnu nye olu ka siratiga inde ala amani ne fe ka ambla o de ka ku Allahu akbar e on ga fanga ko lu doy alla be bawo aywa silama bebe ni sura inde kala abulu farna chaya Allahu akbar o ala amla yennema ke mamnu nye olu ka siratiga aywa ko ba de foranve chadu o dakuriya nemai o ba to kuma matama ma fu amina alaka alaka mina ala nema ka mamnu e jenu nye o ni suratu nisa aya bi woron kono donata Allahu akbar o bi wala wala diye chadu ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الله اكبر مع الذين انعم الله عليهم صراط الذين انعمت عليهم مع الذين انعم الله عليهم اين لا جبل يمو مقام مقام يكلي يدري o ala en nema kam minu nyeku ko e jenu nyeku na politique en nema muso tige nema fama en nema dawla tige en nema ye de jama tige en nema o ngop ma ala ne ko e nema kam minu nye o e kan nema sigoro maka tiada o ma nema jume ne be ak ko fatiha kono de Allahu akbar ko fini sai ay bi ro kon nabi i kori o ko e ma yalla je de Allahu akbar nabi mawde ko fora aywa o nema tigula sabe tawi ni desera o mokun olu ka tasira olu ka sabal olu ka munyu o kiki ja ka fara chentu ka sabal no ka munyu ko ta ni yere ka saliya mai i desa mo o ko sedi shuta kana to i bulu ka ta ko to ni yere pro daga jigin ndi kuma nate ala ko mana manyuma gwanza uza kana to ikabe iko ka bile ni mota sade Allahu akbar inema bil banani de ko fara surat nisa bi woron kono dona kono ka jira ka fo kuma mina a bakurumba fora fatiha kono siratal ladzina an'amta alayhim e ala yenne make maminunga o nema sugu yakata kuma ala nema jume ngodo
ay jojo sella ibn ngala silamo ka yoro chiti ta kuma chiti fo saya selio o kore shu selio nafla selio farda selio suratul fatiha bi kala bela do ke mai suratul fatiha Allah akbar dokra kelna ko ta ka fatiha to wallahi ni yoro ni aywa igaro ka bo shamatiani alika jawahirul maani kono ajuju fulana fuyam wan worona rima hizbi rahimi ala nuhuri hizbi rajimi Allah akbar afani voidre ado ako ne ka wurdi mina kun yere de al maqsud al azam min al dhikri akika do ko be fatiha kono fatiha rajme ako siratal lazina anamta alayhim Allah akbar wurdi mina kun de ke dawlati ga na fulti ke toti ko alay nema ka maminu nye aywa ako wurdi mina kun ye ika otila mawka tasira e ko deta Allah akbar ikako dodi aywa akuni ma famu humun nabiyuna wasiddiquna washuhada wasalihuna yaye ako on ma mi ngani taten doy ako e bulangolo bome de ni me jawharul mani ajuzu fulana frank kimen mo won woro Allah akbar ataba ka ta kala je aywa shimo tani wona minge ay ka do de suratul nisa aya bi woron kono dana aya nyiwa Allah akbar inde ahmad yaw kayde ama fa mi voya aywa na fatiha kala ambe ba mina wa bi mina yorom no fe ni ne do Allah akbar la kaba ko ma kono chando ando de ayo do minge ala de amene bay on ni amene ndabara kun am mitla kan am mo waran dolo ko be ko ala ne kande mo Allah akbar na dabara kun ni fatiha kala ko ma fo amina ngana labnu nema turangoro an do bitla ka fo ala e ni gote koy akara kaba koy de aba afoko gadi ni ngomba de abitla ka buliga ta ko fe hado ne puma ma famu amal make aywa ala ka nema tigu la nema tigi ye jeniye nema tigi bele jele na jeni ma besabe Allah akbar fo mo ala ka dabo bele jele tela muhammadun sallallahu alaihi wasallam hal jibril talibo ala dona Allah akbar jibril tabo ala dona ala norola jibril ya min mi ga da disla gari hiraila karamugo do ba fo ko kala yira titanye go ko lasuloye aywa ya sabela laje dumulan mala aywa jibril ya do nora min dira muhammad mo ala kula ala dona ala mayala o talela o kuma ka muhammad soro ko da disila o shen kele o shen saba o bale ka sambawu ala donya ala batunya bi noro min zoro la de ala don hake min zoro la o kacha ale ka sambawu ala batoy Allah akbar ni ko kan yore famu ima e sana yele do aywa jibla yere deserawa aywa ako muhammad mo e kata noro men yoro nin an be yoro mina ni temeno kay noro mi meyo bine yeli ngay muhammad kata masa yi songa temene ka Allah akbar ne dara ko noro la koy ngay e dafa mene de jibril dana ya masika taw gen dara aywa muhammadur rasulullah noro kan noro tu kan noro diba Allah akbar o de muhammad sallallahu o po ma fika fembo o mo hor kele ko sallallahu alaihi wasallam ashaddu nasi bala'an ala anbiya'u ko jesus yi kono ya aywa ma minu nga balaw wanu kala jarabili jesus yi kono ka bo bele jelendai ako yen nabi nyumawnde Allahu akbar amaye siratal ladzina an'amta alaihim فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين شو تاني فنا بافو جوار ما نقولنا أجلو فلان فلان كمان بيورنا ما حزب الرحيم على نور حزب الرجيم أكو هم النبيون والصديقون والشهداء onnene ko mi mo amina ala ko amina wanjiro ko doyde ala ko wona de yaddi baye koy nga yemminu ngo fono yen nawni mawni aw ya do ne keme ku atwadi min lebe ku kono la jarabil ni nyenni tufalini atwadi atwadi fitne bele jele na jiya kono yawa aw ye fangelenda ay fangelendo dre Allahu akbar o ngani chorba ira ya fota ka kono nawni mawni kala jarabil ka dugu jiya kono katame beta ako thumma lazina yaluna thumma lazina yaluna Allahu akbar kunna ñoo fana kofe minu mi dawlu ka daraja la ko lu fana la jabil ka boko to ma taw taka Allahu akbar o ni ni flekun
ni kibe muhammad no fe o way sigi ni la jarabili sugu ya bele jele nga mi nyina de ko koy Allahu akbar an ama dakurunya de yen nema kaminu ni am singo tati ka soro o nema tigu o kira wo ma nyuma nu a blena kadaw dala jeso si ngono de ya fe nga kisata aywa akanya ma tayta soro la jarabili wala ko amoko aywa qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukumullah kuna ko bene ala fe ko chemi na ka bolo ka junna ma bele gele de no nga kundige de ko yetugo no fe de ayo ladige Allahu akbar no kera ne ka ala ka kanu abo mi wadala ko tienti ga bidakana Allahu akbar la kad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana ala kera kan nyina maya akui ka do o ladige li feñ mambay aw bulu amalu maw o kuma bishina wala na aywa abeyade siratal ladzina an'amta alayhim fabi no fe aywa muhammadu min no ye nematu kan nemay nematu bela jelela ato de nema dibay ala kan nemaw aywa o konye o ye muhammadu min Allahu akbar abi bu ale de yorla ka jeri ka tadda ve tawla chado يا عين فيد الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمان الله أكبر يا عين فيد الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمان الله أكبر يجي نقدر تقول أيوة إمام مهدي أقول تقولي على النور على البركة ala ka turun goro ala ka fasaman diaw o bele jele konye muhammad min yede o kuma no kereye dan be bi boli kana yoro la umina ka bato Allahu akbar jim min ko be mamina no e je o bulu ko to me kan ida fala ki mi ki kononi ke bondoli ko ala ka fasaman diaw ala noro konye o dan be kono bina atani atode aka hakani mela nga a konye de Allahu akbar nyagula muhammad kay jirmo muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kuma bana koy nemo konyedo ala don ala noro ko konyede muhammadi da be bere bina domila Allahu akbar o kuma naw aywa ka fongira muhammadu shi yaro o kuma bana ay ebini ka bole ibini ka barko ibini ka galama ibini ka were ibini ka jifle ta hakani ibnu fo muhammad langa muhammad ya konye itisu ko gode ko masaka latiga yo ma do rote ya ayna faydillahi wal irfani yas'a ilayka al khalqu kal zaman amana maw aywa halabi kuma amma konoci o muhammadu yala nena u baka nyina ma do wa ma do amma me karamo fe u yangalala asengena wa nyini daya tay aywa abbe forama abbe karara jugumana Allahu akbar o kuma bebi ke mina abbe filminga bamana ngala on ma fo masunungu wala ma nyamando woni ala kira nyina ma yare la jede iba sur ala kira sona nyamando yamo asura sunungu yamo abbe karala abbe forama juguma be Allahu akbar no ye chene ne bo dokun ngana fora suratal ladzina an'amta alaihim aywa ala iyen nema ka minunye nene bo yoroni tate nga nema tigu olu ka taba nu kala jarabili mashiba mi ala bo daw ka jiya kono ya an min yino ko pew o ka soro a sharti de yoyi ni masangala mo kila way tse ka faraw ka koy Allahu akbar awala mawu muhammad sallallahu alaihi wasallam awula magami ngono nu weru be ko ka fo muhammad nyono tella de ma fala mana mina ala ye cide indamo no ye seli ate turto yele manga ya kelew aywa ya kala mugamo ko ika do ka fo aka tendru miene ay fashabla o madal ko nyona namo bla muhammad e ko be ka ay ko figa seli ne bla Allahu akbar ni ma bla ami fa Allahu akbar mo mor kala ki yanani aywa imama bugo ibe bel la damu ni mafache nga itanye kuraye e fashabla chando o jora falika ala ko mo hono ma cigodi akwa ka fasobla muhammad jine dugutigi de Allahu akbar ko kana dugutigi de ya jira
ma mato ko fle dugutigi dede gwendo fle ka bo dugula abora shufe ma mato ko nya soro bugal ni nyene min daraka amma dola de nga ira do chama daraka ayata na alai ay faso bla de o faso blain e ke miro la de Allahu akbar alakira sallallahu alaihi wasallam abi ise takabo maganda fe watimi ay nyeshi magama ko be faso kadiye Allahu akbar make kadne koy nga faso de to ko masangala e femi ne mo no esele ko no mo bla ko andanya sigiro aywa maka faso ma ke chugo dina banye koy dina tigi wa faso bla dina kamadre muhammad fle atato fle ka faso bla Allahu akbar pakraji ala yanda dina mi ngamo ko man na kunga fsa yere faso ko bi jade dina koro Allahu akbar ala kratara Allahu akbar o tali ngoraidi aywa ala deserawa ala ko ne madase muhammadu dina koyna ko manga o ko do ko andi do o nati do kuma ay do ganda ka ambe kan daga me maganga wi ko abada ita ndege magandi Allahu akbar ala ko muhammadu nu kote o te ba shebo chando ni ala joraka aywa afo muhammadu bo maga chando ay ko do de jira adama demna Allahu akbar asibe be ala ye kam mashiba jigi manga uka hono bite utaka foi kala chalo ngayu hinemene amagalla magana Allahu akbar ukanda shido kamo aywa akwa ka chide kabo muhammadu tara tunga manga yala chalo ka fasoto Allahu akbar opmao nene mingo sirata lazina anamta alaihim aywa suratul fatiha ngo ayoro mimme no de ala die ni be ba fo amina ono fe o ni yoro de ala ne maka minu nyede ne ba fe ka ko doye olu kasira i mode no fe olu kasira balo ni mashiban kasara o de je ko ya wala shafi Allahu akbar wa bela nyema ko ko demne fle chado atara magamina madina mina lafiya nana wa aywa fasumo ko abada yana ukacha ya kuma an ga tufa ka boy utilaka karfe bakin labe ka taka mawu Allahu akbar o karfe bakin aywa ala ya fo hone sallallahu alaihi wasallam chendo faso boyena ne ala fe ngoy kabbo chado da onga adama de ni da sago da be sago faso e da sago ko bi na ino fofo ndine onga ne alaba fuye kana so ukado aka madina de afrika sahaba yo kunu ka joya ukabo aye ma fala nungumbe soni kungoche ni alabi nyira jira ulai aywa kajira ka fo nyabu ya kam magando ay o gote na kadne alay muhammad bo magade mi tatu kala mi mashiba jiga kam hono bitoyi nganere muhammadu ka do nyenina ka do mashibala ka do hinatokula kada ka kiraya manyumanya o tabulo ye ode aywa ala ba kana manyuma taba de ka titatika trefa ka ba ko ga fu ba fuko anate nyoba fi o ngano we duwera tira ko tendure ya kana ka du kulo ko ka amina jira wala ka fo muhammad ni masami me nyombe sebe yo tay Allahu akbar o kamo sahaba bora kana manga ma bakle ngume kulumi ngorono e badru ye kele to daro la Allahu akbar o ma bakle aywa adatura bakle na kebe sabantan sabafe chando fuoru ado dunga ay ni deche ay ngo chete Allahu akbar ay wat se ka oho armani na tsiga kewo o modu be ka alami ngo fo no ko ngalo no ka dunata bota ayar ko fo wa masangala yin fasa afanga ka bode Allahu akbar o akuma fanga jira lamaka amana mala melkelaw aywa ni muhammadu kan nyana maya akunguru ninye wallahi o atobe blainya korosa atobe ando akal masibani la jarabili o to blainya koroben abugol mi ngata badoro ugadolo udula foka nyu ngari ka kirne daleto e ko blainya koro subhanallah Allahu akbar nay ala jakalata washi ngalata ka manyuma keto chando
kongo minoko kalamina kiragerena ghadwatul khandaki ubeka dengase ka madina lamini kongo be sahaba bela Allahu akbar sabi do fala kira ya rasulullah nima ala de la kadumini damo ema kongo gwanko juguni na ne fara kuru sirin kono bala dira muguso nga guriya doni konta chugote blede Allahu akbar aya ka fini korota ay kama kuru sirle akonna o jira ala kira la Allahu akbar ala kira ko ako wani ra tafle aywa sahabi nya soro kama kuru fla siri me ala kira kono na muguso ka agoleya subhanallahi amal Allahu akbar siratal ladzina an'amta alaihim nematu la nematigi nematu ka nemadiba Allahu akbar o de ka nyana me flani aywa taifu kaw olu y'a bugɔ don min k'a bɔ ni farakuru ye fo k'a se jɔngi Allahu akbar ka joli sɛnɛ wolo sabara maa se la ka na wolo a tɔgɔ de a se ni wolo sabara nɔrɔ ɲɔgɔn na joli simina Allahu akbar ala kun tɛ yen wa Ayiwa. ala ko ne bɛ yen dɛ ne ka teriya de bɛ taa ne ala ka teriya Ayiwa. ni k'i bɛrɛ i ye kungo sɔrɔ dɛrɛ Allahu akbar nka o min ɲinɛ nin taaba tabaw de kɔ Tiɲɛ don dɛ. k'an n'an ta dama ta ka sin ka o miina ten Allahu akbar n'an y'o miina k'o gosi an disi la an te la ni lajarabilu nana an bɛ tila k'an bokolo ndolo ka taa kɔfɛ o don Allahu akbar dakuriya kelen na fo ka taa muhamadu da dugukolo jukɔrɔ Allahu akbar a ma ɲɛsuma diɲɛ kɔnɔ Allahu akbar lajarabilu dɔ bɛ dɔ bɛ na o ni kɛlɛ minnu ni bagamaw min kɛra a la a ka ca bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ don ala kɛra ko summa lezina yalunahum summa lezina yalunahum maa minnu fana bɛ yen n'olu dan bɛ kiraw ka daraja la Ayiwa. k'i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ka lajarabili bɛ taa malidenw aywa an bɛ taa yɔrɔ jan wa an ka tɔw to sa an si kana hamaw la ka kisa lajɛ dɛ Ayiwa. mun ma k'a la mun ma faamu fadenjuguw fɛ ka taa jagoya di faamaw ma ka nkalon tigɛ ko muru b'a bolo bɛ se ko a bɛ ka mahadi ko in de fɔ o kumana ni faamaw n'u ma wuli o y'a sɔrɔ degoli bɛ yen Allahu akbar ala mun ma kɛ a wolodenninw k'olu sen da tasuma na mugu to a ka ko kɛbali dɔ kɛ o kumana faamaw k'a fɔ a ye nin kɛ u ye ko bɛ kɛ sɛgɛnɛ ma foyi subhanallah Allahu akbar subhanallah sɛgɛnɛ hamaw la o ale ta in fɔ kun ye o kɛra mali kɔnɔ yan koyi a ye mun kɛ mana a ye mun fɔ maamu Allahu akbar nka a y'a ta ni ala ye dɛ sɛgɛnɛ hamawula sɛgɛnɛ matiyani sɛgɛnɛ jelani Allahu akbar nin bɛɛ lajɛlen ka tariku histoire n'i y'a ta i b'i bolo da i kun de masiba ni tɔɔrɔ ni balawu min tugur'u la ala fɛ k'a kɛ i n'a fɔ a tɛr'u tɛ Allahu akbar sirata lezina an'amta alaihim Allahu akbar nin ye nɛɛmatigiw ye Tiɲɛ don. ala kumaɲɔgɔnya baw ala gindo fɔɲɔgɔn olu de bɛ tan dɛ nka ne ko an ka gindo fɔɲɔgɔnya sɔrɔ Ayiwa. k'a sɔrɔ tasuma ma d'an wolo la ala ko ayi a tigɛ tɛ koyi Allahu akbar ahasibanna an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun lam yaftar k'a bɛ mɔgɔw de kɔnɔ o ka to an yɔrɔ limana jɔn ye k'a sɔrɔ bale ni masiba mana wa Allahu akbar a bɛ jɛ nin nɛgɛ fo k'a bilen ka da tigɛ muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nka n'i ye nin ku aywa ala b'a a to i kɔrɔ fo i bolo fa k'i dafa k'i ka duloki fa Allahu a akbar tɔ yɛrɛlen bɛ to muhamadu ye nin bɛɛ ko Ayiwa. ne ko don min a bɔra maga min kɔnɔ dibi la su fɛ yɛrɛ ɲini na ko muhamadu nana maga minɛ tile fɛ Allahu f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ a jɔlen ye ala ko muhamadu ne de bɛ taa ni y'a to ne ta la Allahu ka sabali ni ala kama mun tɛ ne ala ta ye ala kuli se kadiru masa de don Allahu akbar. mango a yakuru cɛ min tun bɛ ka bɔ su fɛ wa tile fɛ a n'a ma minɛ nka ma ta sara dɛ aywa a ko izahabu antum tulaqa mangaw yɛrɛ baatɔw b'a la dɔw yɛrɛ da curunnen don dɔw tɛ se ka kuma dɔw yɛrɛ sigilen tora ten Allahu a akbar. ko ne tɛna kojugu k'a la aw hɔrɔn ne hɔrɔn tiɲɛ don dɛ ka se to aw ye aw de y'a kɛ k'a tiɲɛ nka sɛbɛn ni muhamadu ye bi maga min bolo nka ala ko n kana tasara kɛ Allahu akbar bɛɛ ka to dugu in kɔnɔ min bɛ don diinɛ na o ka don ni min tɛ don o ka don o kana don diyagoya tɛ rɔ subhanallah ahmadiyaw aywa aw tulo bɛ nin na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wa
mi kele boy Allahu akbar khalifa be mi aywa hadra mirza masrur ahmad ayyalahu Allah خليفة المسيح الخامس أيده الله تعالى من درس العزيز الله أكبر أبي مين بي أنجلترا فابا كنا لندن منياسي أيوة على درامي طاهر أحمد ودينا ناي منيان ناي نادو أفاسو يرجمي باكستان الله أكبر من يرجمي هو من غير نيني ناي كندو باكستان ها الله أكبر تمنا على كده خليفة أيوة بيكنا يا بي أيوة كم بدو مغولا ولا لا أيوة دان نعومه باكستان بيم ببريزان أو دو كذي أوله هكي الله أكبر ويا أيا يكافون نيندن ناني نيندويا نبي سوى باكستان بيجا أحمد ياي الله أكبر فوقا نيني نقولا كرامكم نمبيو دو باتي ولو كوباي هكلا نيمبا الله أكبر وكما مين ده أيوة أكاكما أنغا فوسيرولا أيوة yamara bora masakɛw fɛ kana ko khalifa kana kuruba kɛ ni y'a mɛn i bɛ kunnafoni di mɔgɔ ma kuma tɛ wa k'u ka kuma nɛsiri ni ne yamara bora gakɔrɔnama bolo o kɛra min kɛ n ko wo nin kɛra ko ye nin y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ yen Allahu akbar Allahu akbar 84 أيوة Allahu akbar ceddo alamai no khalifatul masih rabi aya do ka fo diine ka lase mo mo o bi bonne de la ka wala wala Allahu akbar ka kewele ke ka semendia kata chando na fura ko kana puma kun kala tigara de en defa so do wa ye do koy nga fanga de ba on molo bi amma nga fanga jira pian chando ado dimse minu meyo do limaniya ani yɛrɛ di alamo kɛ u lamɔne do la fo b'u da k'u kolongolo huzuri ka khalifa i ka khutuba kɛ cɛ si tɛ ka se ma fo n'u bɛ pan anw jo kunna Allahu akbar do a y'a sɔrɔ anw maa saba bɛ yen komi an fana ye sɔrɔsiya min kɛ libi an datɔ o fana ŋuɲɔŋuya b'an wolo la Allahu akbar an yɛrɛw kumana kosɛbɛ ko yaati ta de n'an bɛ sa an bɛ sa Allahu akbar ja baara in tigɛ ten cɛkɔrɔba minnu bɛ yen n'olu bɛ kodɔn n'olu ka kɔrɔ khalifa yɛrɛ y'a don ani huduru yɛrɛ u y'u sigi ka ɲɔgɔn ye kɛ kana kuma hey ani limaniya ani yɛrɛ di ala ma nka baara in tigɛ ten n'a tun bɛ kɛ ten muhamadu tun tɛ bɔ magan dɛ n ye faso bila jitoya tɛ ko dɔw tɛ lakale dɛ nka dɔw bɛ lakale koyi nin waati a y'a sɔrɔ funtɛni min bɛ yen funankeya min bɛ yen ne yɛrɛ sɛbɛn ka di kalifa ma ko i ye jitɔ de ye donc ne yɛrɛ bɛ se ka taa mali la ne hakili la ko limaniya bɛ yen ne de ye nin sɛbɛn ayiwa Allahu akbar nga man fɔ baro si kɔnɔ nga fɔ dɔ bi ye amma men fɔlɔ o funankɛ y'a fatuwa ni dɔ ye Allahu akbar o ni sira dɔ tɛ kelen ye lettre da khalifa ma ma jaabi a y'a dɔn k'a fɔ a fɛn bɛ yen o la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allahu akbar amalimaw khalifa yɛlɛ b'a ko denmisɛnw limaniyabaw a ye sabali ne y'a to n ka taa n bɛ jamana bila ala ni ala ko dilatɔ ye sa a bɛ i n'a fɔ a ko tiɲɛtɔ ala ka suma nka nɔ ka ɲi n taara ayiwa faamaw ye yamaruya di fa bɛɛ lajɛlen fɛ min yɛrɛ don a kana sɔn a ka bɔ a y'a minɛ ayiwa a ka datugu yɛrɛ de o kuma terrain sira ni mobili sira ayiwa ani wotoro siraw fɛ a tɔgɔ di gendarmew ni polisiw ni a tɔgɔ di minnu di fini don n'u don kɔni fa bɛɛ Allahu akbar khalifa y'i labɛn ka na ka na aéroport la ka na ka passeport jira minnu bila mɛ ko a kana bɔ olu bɛ yen o ma kɛra la wala khairul makirin ja masa in n ko a bɛ yen de a ye nin yɔrɔ lamɛn bɛ nin
yamara dito mo sebe ketne kadu mo ja nyama filla khalfa mi vatura ko o togode sebe kadu mo Allahu akbar olu jo meno to ko papier leje khalfa naka passeport di Mirza Tahir Ahmad Debe effectivement o do nyini ngam mi mo lu bulo Mirza Masrur to di Nasir o yo de sebe aka passeport ya fa ka tambo kaka ka blaga tame bismillah ube koronina do ba fogo no to anteni yo ala utura khalfa ka formalite be bana ka do avion kono avion wulle ngoro ko ka se yoro mini atwa di Pakistan nga espace orientable ala sorla ko hakli ko ay de fili aw de filani yera do o ko bi masa Angleterre fama ko ay de ataka ko li kono bile de na ko kewta sama ba mene ala ya kishi akbar ni ngara kawndo yi 84 oh khalfa dara Londres bara mi no ke Pakistan yere kuro kamo ani bara keli yere minan ja o be Londres ka Pakistan ga akbar ayi toy ka desi fu ni misara ala nga to aka to ya akbar amari awtlo benna ado nyaju bora akbar kolongolo lu kera nga khalfa ko ay nyaji numbo o ver mi ya tikete alhamdulillah akbar to ambeni yaneri labe baw ndenete meni aywa no ya ashura aywa o benomo mali kono aywa sirama tomba na fo mo ho conseil o konna na ko o doni ba ma biseki o le nyola jere ka kumallase radio national ni television national la aywa katla ko be ka chere ko ra jenze sababu bela aywa o karaminge kumaga munum ba kono aywa amada fe humbe be mako ko ka wala be mako no be jabora ma weraw olu fana jabora chando jabo ko yejme dakuriya mi wo aywa oye o ko ko doni ba ma bisegi minu no le sekesele ka lejele ga wolu de doni kunga salamaya kunga no liya blaro malla blala gwangala o ko lu ye Allah nyini mali gwa korona ma fe ahmadiya ka lama o fefe mali kono ko bejo pew Allahu akbar ne fora radio national la ne fora television national Allahu akbar o kuma hakili willa fa bela jelebe ni ko mamo akana ka dine bara shige aywa o koro e bo faso kono kada ka dine ka bo faso ima la kra bora faso la e kan ga dine bara ke de gura kelena bo faso la boya gende amado mi fo wi aywa ne ala kra bol fo sisa aw ba ala kra nyewa ay aw ko faso kono ba tabo ay abani mun je faso man dela ala shigara hamala nyo mitala to mali yara konna mu makala Allahu akbar kaboy ahmadare khalifa min nabel londru bi munyase Allahu akbar afara ka kana khalifa ka kana khudu bagay atara wa mata nga muhammad min no folo wodi bi ladigi yala muhammadu talim ga ka maka adana la ba fej mena ado magan digiya o de dira muhammadu mo mashi tato ala kala fo ala ka turi koro fo misiga ka ibi bolo faki dafa katlaka I kongo faki ka dogi kumba fa Allahu akbar ala karata karati chado de fana jugu ni tloble jira ka shena hamalo mena femi ngamo agara chodi bi Allahu akbar akaza gwa minu ya chika bo genze bi akaro lamado subhanallah Allahu akbar ya musay meta
khalifa be Londres ya toari Pakistan abe khutuba ke Pakistan nama de ba minu me misiri kono a sira Londres me kado ko ala na ne sabu ya bi ito Londres ko khutuba ke amba me je fa ba me a toari nga boro la kana ke wanye ba jole la subhanallah Allahu akbar bismillah jani alay jugu blaki toro ki nyego foka i boy dameka ni ya to alamo ala bini wasa mishi ma fo misaka foki dawa o mana ama fo lamane ba bele jele ahmadiya wa nakanu baw tandu akana hakili wuli foy ma foni foy make ni yono de temenaw chando aw ko be muhammad no fe aw ko be muhammad no fe suratul fatiha no kana aw ko amina siratal ladzina an'amta alaihim ka amina o min dara sirata tigu ka to an'amta alaihim ka wode ne koy o ma auto fewa hakil wuli kun ka kara chodi Allahu akbar mune foro mune ko mafo Allahu akbar ko make ala kala ko make ma mo na mingo na onye chando suratul fatiha ka guri de ma chama ma kala ba donde wa flani ado ma fa ka fami bo aywa ya anglisi gi nga akram minu ngono ko aywa ko fusirila ahmadiya ka bara be jele ndala o ta chen de o yengalonyi o ko wo ko de kadi oluye woluwo nyini mali gokoro na ma fe o ka puma kono ya jira anwo oluwo jambe be doka mara kono chalo da nga olu de a nyini ambe mi nga mara kono na fo mo gokoro la ma ko wo o ka nga haka o be bosha na faso de nyatala ko yolu kala nyini de Allahu akbar on ga do ma famo hakla ko bara nyira de kera kama o amma fo makati ahide o sete olu yo chando da ambe be do de kamara kono ya ku bina fo olu de ye amma fo ya hakli sigi na kerate o ya fo tugo mi ne ni gwa korona ma yake abana o ahmadiya ba ka minon guru faso ko tala ami faso bla Allahu akbar faso ko nga nga dine ke dine ka boni faso yi Allahu akbar amita muhammadu tara kama gandu khalifatul masih rawi atara ka pakistan to abella bana kuna wulo bala nga ibe ala na toy ni ala ko dole wa ka ba ka ten do ba fo mana na andara la ilaha illallah ngo itaka kama ko do fo ko do ga nyamine ay ke pay ma ci kana dimi ay yelam tani ke aka kala bato ke wuli du tlan fe akala deli ni gogorona ma na ko be o ko de mi nyina ve wanya ke koy Allahu akbar maliya to law récépissé nu mene to la ne maliya de ngam hor ko magandu tigi de ñew ama bo wa Allahu akbar min umar blaga ay min umar blaga malibla Allahu akbar mala chamata ko warde ngo ko do taranu be chamata burgina wa chamata senegal wa o jango ni ngumbay ma do e waso de mi ngira muhammad la Allahu akbar o nyono keto ila ko tiburi ahmad yow Allahu akbar dimi kun cedo bet na sikata aywa tali chugote do bolo ngana fura ka barajo minu mi taw donel o yenni ngokoro na makote o kuma ya hakili sigi foy ni de foy ye mi nyono make Allahu akbar wa kera minuna ala do modo ala yolde ko sirata lazina an'amta alaihim ya tachuto ba sura kera oludela o ni ala ba feka aw bla o mina kono aba gonga bo kono chodi ka kara chodi jeni o kuma ende soja ko alhamdulillah musa min gera kam hono bugo o kunguru yama nga mena kuna ko bina chine kun ala kuna jaba akara dimi fiu no anye ko sei akonona adoni baba ma bisekin ukalla ini minu ya afo radio national television anya me an sojara kapbe walla benedo ni gokor no mi no be an no lu bele jele kuna no ya yamradi dongodo hali atoy di shet ba fa ka ami kasakuru
kada kan dige maka ala bina firkite yelama ka kan dai Allahu akbar masami Muhammad magamre kadi Muhammad mo masami shena mawlaw ka zawiya buri ko ka ngo ya cire kata buri tari masami yelama ka ke faray bi chando aha o musami mali bem ne kadamo hal siga tala chando ay tigo kade ngwa beede ngani kodo mage ala ni kodo mage ta ko sebe ala ebo do jogodi e ko bri kana do bli o ma sebe ala ebo do jogodi amado ay no soja oh ngal alhamdulillah aywa faso be yoro mi nabisa aywa mi nyanga bakuya mali ni minnu bɛ kɔ kan ani mali ni minnu bɛ kɔnɔna na u kabakoyara u hamina mali hinɛ banna ko wo ɲɔgɔnfa bɛ yen wallahi ka dɔw bɛ ka filaw fa filaw bɛ ka dɔw fa donsow bɛ ka tɔgɔ ye di rebelu fa rebelu bɛ ka donsow fa rebelu bɛ ka tɔgɔ ye di surasiw fa surasiw bɛ k'u fa a bɛɛ mali ɲɛ o tuma a bɛ kasara bɛ mali de la an bɛ hamine do ko ka ban an bɛ duwawu kɛ ala fitinɛ in ban ala fitinɛ in ban chando o waati aywa o waati in na nin kuma suguya tun man ka bɔ dɔnni baaba maa 80 kɔnɔ da kɔnɔ o de kɛra kabako yan fɛ Allahu akbar e b'a fɔ k'i bɛ t'i jigi da gouvernement min kan k'o k'a kɛ o kɔnɔ ganmɛ balawu dɔ tasuma faali la e bɛ tila ka taa balawu wɛrɛ wuli gouvernement yɛrɛ senkɔrɔ k'o k'i dɛmɛ k'o fifa k'o tasuma mana a y'an kabakoya nka ni dɔnni bonyana kojugu a ka ca la i yɛrɛ ko kɛbali dɔ i yɛrɛ bɛ sin k'o kɛ ten a b'a sɔrɔ o bɛɛ ye dɔnni bonya kojugu ye Allahu akbar o kɔrɔ tɛ nin kɛlen y'an kɔnɔ gan dɛ o kama aywa an bɛ min ɲini u fɛ gouvernement tɛ dɛ ayi olu ka laɲini an b'a fɔ olu ye tiɲɛ don anw labɛnnen don o fɛ ni gouvernement ko ten nka an b'a fɔ a ye ni ko y'a waati jɛ a bɛ kɛ ko kunda chando i ma bamananw ko ni sanu y'a dɔn ŋajɛ a bɛ kɛ ani sira ka fisa ye chando dɛ misiri wele ka ɲi nka n'i taara jɔ sugu la ka wele ko fata in bɔra min Allahu akbar ka d'a kan ma k'a kɛyɔrɔ la 10 heures waati n'i taara misiri wele fana ko kɔni fa dɔ ma taa misiri wele na Allahu akbar ka d'a kan a kɛra kɛyɔrɔ la san ka ma kɛ waati fɛ o kuma an b'a fɔ dɔnnibaaw ye u k'a kɛ ala n'a kira kama u ka mali hinɛ minɛ chando anw k'a fɔ ni gouvernement ko ten an bɛ minɛnw jɛ o kɔrɔ ye di k'a fɔ an tɛ fasoden o tɛ dɛ maa ɲumanw y'a kɛ ten filanan n'a ma kɛ ten kun jolibɔn bɛ na dɛ ni faso hinɛ t'olu la faso hinɛ b'anw na ni faso makari t'olu la faso makari b'anw na habila ni kabila ka kisa i m'a ye dɔ in ko a baringaw k'a fɔ ne y'i bolo kɔrɔta k'e kɔni bɛ ne fa tiɲɛ na bolo tɛ ne fɛ ka kɔrɔta ko n b'e fa Allahu akbar e k'i bolo kɔrɔta ka ne fa e na taa n'a bɛ jurumu ye an b'o fɔ dɔnnibaaw ye bi Allahu akbar n'olu kɔni ka dɔnni kɔnɔ olu ma se k'a dɔn dɔnni baaba maa 80 olu ma se k'a dɔn k'a fɔ faso bɛ dingɛ dɔ kɔnɔ bi bɛɛ ka hami a ka bɔ o dingɛ kɔnɔ fo olu tilala ka dingɛ wɛrɛ sen k'a fɔ gouvernement ka i coro o kɔnɔ kokura o tuma min bɛ se ka gouvernement lafiya o ye o hakɛ bɔsi ɲɛsin bɛ minnu ma olu ka se k'a kɛ mɔlɔki a banna Allahu akbar anw tɛna a to gouvernement ka don kungo wɛrɛ la gouvernement b'anw dara o y'anw ka kumakan de ye o ko Musa Tarawele tile ko o fana y'a kɛ ten an b'a foli tiɲɛ dɔ tigi Musa Tarawele ma foyi kɛ ala ka hinɛ na a ma foyi k'anw na dɛ o waati dɔnni baaba minnu kun bɛ yen ko an bi pe olu fana ye nkalon de tigɛ Musa Tarawele faamaw tɛ fɛn kalama min dara f'u ye a ye baara k'o kan a nana si dɔ ko a tɛ
sɛbɛn min ni o bɛ olu bolo n'a fɔ mo récépissé o kelen de b'anw bolo o tuma u y'a dɔn k'a fɔ a se foyi t'u ye sariya kunda k'u b'anw ka baara tiɲɛ koyi a sɛbɛn minnu ye o ye gakɔrɔnama de ye o kama o ko k'u b'a ɲini gakɔrɔnama fɛ an bɛ gakɔrɔnama fo ayiwa nama min bɛ gakɔrɔ ayiwa gakɔrɔ nama ni a nana ayiwa k'a fɔ e yɛrɛ ka ga ayiwa o sen dɔ k'o bɛ taa kari k'e yɛrɛ sigilen to o kɔrɔ an b'a fɔ gakɔrɔ nama ye bisimila ayiwa ayiwa Allahu akbar k'a k'i n'a fɔ Musa Tarawele ye kojugu dɔ kɛ la anw donna kaso la Musa Tarawele tile la ayiwa nka kɔfɛ an y'a sɛgɛsɛgɛ ka d'a kan n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ minnu y'an minɛ n'an u b'a fɔ a bon anw t'a ci dɔn dɛ c'est les ulémas c'est l'ami Pic qui a dit bon on n'a rien au courant ye ça k'u la donc faama ma foyi kɛ a bɛɛ dɔnnibaa ninnu nka hali bi an bɛ segin a kan aw minnu ye dɔnnibaaw ye anw tɛ fɛn dɔn nka anw n'an ka denmisɛnya n'an ka kunfinya n'an ka kalamaliya faso bɛ dingɛ de kɔnɔ bi bɛɛ kan k'o de jɔrɔ nka n'aw ɲɛ tɛ o dingɛ in na aw ɲɛ tɛ gouvernement coronko la o la fɔ b'a fɔ a bɛ dɔ wɛrɛ wuli k'o sababu kɛ anw ye anw bɛ sɔn ko cogo di gouvernement ye hakili sigi o la n'i jɔra a ka don min Ahmadiya ko mɔlɔki hali sɛ tɛ bɔ a fa kan ka da k'an tigɛ maa kan o kɔfɛ masa bɛna a yɛrɛ jira siga si t'a la min y'a yɛrɛ jira ala ka kan magan bila kɔfɛ min y'a yɛrɛ jira Cheikh Ahmad rahimahullah Shamalaw ka mali atwari o ka zawiya chile ka ke boy masa min y'a yɛrɛ jira o kɔfɛ o masa min ye khalifatul mati rabi a ka Pakistan bilali kɔfɛ a ye yɛrɛ jirali min kɛ khalifa taara Londres ayiwa faama min ye nin kɛ khalifa ko a ma Londres a ko i ye kojugu kɛ dɛ ayiwa a ko wa masa ka danga y'i sɔrɔ dɛrɛ ayiwa nka a ma faamu don dɔ la a n'a ka experts lamɛrikaw ni yahudiya minnu bɛ yen ni u b'a kɔrɔ ye n'a bɛ don avion min kɔnɔ ko bɛ se kɔrɔ lajɛ fiɲɛ t'a la wa di dadi ala ko ani ce experts masha Allah a ka dɔnni b'a la n'olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don avion kɔnɔ ala ko payi tasuma o avion minɛ dɛ a jɛnna n'u bɛɛ ye Allahu akbar diyawul hak sanu ɲi dɔ tun bɛ a la ayiwa a fa bɛɛ jɛnna u sisikuru dalen a den de nana a fɔ maaw ye nin sisikuru in ni ne fa ye ka d'a kan sanu ɲi bɛ na Allahu akbar ni y'a sɔrɔ khalifa bɛ Londres ayiwa nin kɛra an ɲɛna Pakistan ye ayiwa ni y'a sɔrɔ ne bɛ Pakistan dawul haki jɛ na ɲɛna ye n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ k'a bɛ kɛ aw hakili bɛ k'anw bɛ bɔ an ja kan wa n ko masa dɔ de bɛ min da sankolo dugukolo ye diɲɛ faamaw ka faama minnu tɛmɛna ale de y'u bila a la u bɔden sɔrɔ o bɔra yen minnu b'a la bi a y'u bila a la n'u bɔden sera u bɛ bɔ yen anw y'a dɔn o masa bɛ yen o de ye sukuba o de ye dugu jɛbaa ye o tuma Ahmadu a y'a hakili sigi hakili kana wuli a bɛ minnu kɔnɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko baara yɛrɛ kɔni bɛɛ dabilalen de o tɛ tiɲɛ ye o k'u b'a ɲini de wa o ye ɲinibaw ye olu bɛ cogo min anw fana bɛ ten o tuma ɲɛmaa min b'an bɛ la n'a bɛ fɔ o ma gakɔrɔnama u ko k'u b'a ɲini olu de fɛ kuma in de ye ayiwa nka an bɛ segin a kan alhamdulilayi kuma laban na Masihul Mawud n'o ye Imam Mahdi ye ayiwa ala kira Mahdi min ko fɔ ala kira ko a tɛna fɛn wɛrɛ diinɛ kan a tɛna fɛn bɔ a la a b'a sɔrɔ dɔnnibaaw ye fili dɔw kɛ ala bɛn'o de dɔɔni d'ale ma ni dɔnni dɛsɛra min walawalali la n'ala ka wahyu tɛ o tɛ se ka walawala koyi donc dɔnni ye k'i taasi k'a miiri o fɛn m'o sɛbɛn sa fo o kana o de ye wahyu ye o kama ala kira ko ala bi Mahdi in ci ka kuma fɛ fili kɛmɛ yɔrɔ min na o bɛ walawala ye ala yɛrɛ fɛ a ka ciden y'o de
dina kurate muhammadu kurate qur'an kurate kele ne do la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadun rasulullah sali joli jakadili sungalo suni hijlata o sirama jomen josi nduru minga ahmadiyo bin neke ala o muhammadu ikado muhammadu de na nyuma mbele jelle fa samandi Allahu akbar bace ma bido ina na kofa ina na nyefew itabo ala o de daraja damo walakin rasulullahi wa khataman nabiy wala jamudira muhammadu mo korana kono ikafsani norotigi be na ma be ba ba ka noro mena efe aywa o de jamudira muhammadu mo korana kono o ni ala kira kafsa kira tawye korana ayam ma fo ni nedo ni yeni mblaka ba itina korana aya shisro mi ma jira ka fo ala kira kafsa ni kira tawye o te yata korana kono ni ba jira Allahu akbar na ma be ka noro mi mena ede fe khataman nabiyina de koroyte o de kama furashi kama tani mo khatamal awliyai waliyu ka waliyu mimi waliyu yati tando o waliyu chama shigama de barkala chama waliyu yasoro Allahu akbar da jeli fana be dali khatam doy shigana hamalo fana bete aywa waliyu bi waliyu ve en noro men waliyu afo de mo khatamu o fana ma be ba men ma fana bo khatamu Allahu akbar on ahmadu jore mo kula wa kadaraja de kabola Allahu akbar chedo imam mahdi alayhi salam akowo sacce hokar Allahu akbar juton ki tara tazalul ikhtiyar karo mabba aywa akwai ahmad yaw mimi wai ka do ba fe aywa nga ya yira majigi ko mi jala kitigi bete sen na de Allahu akbar muhammad buram maka ka soro ya tay nga yira majigi ko mi jala kitigi Allahu akbar shigana hamala yira majigi ka kina fo jala ki ya tay ka soro ale de jotigi Allahu akbar khalifa bora pakistan ka kina fo fazo de dote ka kina fo jotala ka soro jo ale tay ahmad o da de bana be wa mahdi ne wada naw yo kekun masai ma yara jira Allahu akbar sacce ho kar ka do ba fe juto ke tara tazallul ikhtiyar karo ngalu ndi wala ma jala kitigi ko kay yara majigi choya kwa yo ke ka soro ba fe Allahu akbar don baw on yara majigi le do Allahu akbar musa tle don baw o don baba men ngumey olu tamada don mo fam ya pembe tando ni doni be hakli makay ebe fanya manyami tando de usman kala pola ka hinana aywa bashir haidara la ka hinana usman drame la ka hinana amin kadi drame la ka hinana umar li o kiyo ka president aywa ngolu ye an wele de ka taa gouverneur fe ya bajo kamale ngoro aka biro kono never for iner amenyona Allahu akbar olu ya jira musa tabara ka fo amu kan galo jowla de aywa abi kete do baba kete de wa bajo ko be shiri o yadu ye che jira ye la de la jira u ba jira musa tarol na anye puma mi voye wa che do puma na u kanyu fle ku sigine ku minen dalu e gwere u kiya dabo kama nguna na ye jawtu se kamene aywa o puma amman dindi feji mangata gouverneur o puma wa unye chorba de onde malion ni an shi jele do o puma do ave ya ba yo wa do bleke de namarado ala ay ta che ngabur la sakata do ko ay Allahu akbar ahmad yaw ay ya ba yo kaburu nyini akata do ko Allahu akbar ay la dilade ke aywa ado kamana goro atwa di doni baba nu watwa di ulabana nela ngaba yo bisigi nu ga kollala la nati do marala ay Allahu akbar aw ko kono mu ga gafe kono uyu ga gafe bo ka jira atla ka fo ko ay ja ma wore ka gafe de sene be aw bulu ahmad yaw ka kanu kala ndi jenoyi wa min ngere ni mo ka rapport ka da ministre mo aya soro isa ongo be de ministre ya do Allahu akbar Allahu akbar boy go ambaso na marash mo fi o ko ma yo ma so o kuma enregistrement min ngera aywa don bo ya dugo shay ala ka hinawla ka tani dara ka dara be bulu o kacco ni kanyo wa ma fo ma biseki nyesa o nunu nye o mada doni mo ye hakli takabara ke o do fitness chic nde jamana kono o ye wele kasike o kamo suworo kono ne a fo mo ye kira nani dramani mi me aka fo anyo mor mo wele debala maso fo atara twari
arajo television nyata la ka fendo ko khadama dugu wati ko digo de wa mana ya tawadi wa ko defense ta ya ko dugre me ya tawadi to chama ngume ango pay ni nyeme dre ni zengoni ndebana mi kedre ngonga jamana la halaka mo kiranen dramani ani yakub dugre anuna ma bamnu zigira ongo sisa ni nya nyono baro mai kadaka jamana nyamine do chandu nyugu kema ko nyaga wuli amba to ko felala neni daga sege sungalo la wan sigi mede ni jamana mo nyama jora kiranen dramani atwa di dugre sigi ma karfani o be karmo baw iko ma ko kwale tara kala ke kana abini sayyid ahmadiya ka o dahilele do fu de mo kuma na nyengwe esa nga faso bel halamina ni jimai au mi fo ni au minungo au ka au minu makala nga au minu ngalelo don ba ma biseki ma kele jima sorala ka fo karsa jamana bel halamina min de ketay ko ni de fotay de o de balala sa Allahu akbar ma biseki gouvernement aywa cendo iya ba ya jwa joro la amade me ma fe ni ko gouvernement mbebi o fana gogora nere o fana tsika ki ya ba o shiwa ka fo cendo o ko ni fo sa o mana aw don ba ma biseki no ay na sade an gane ahmadiyo bla akasigi ko nere ko chodi kya ko la de aba fe ko min galo taga churo kuna wala ma akoko min ku yo min fo o kuma nere gouverneur wo ya ba ya ka tigo mi nere sigile fle be ki tafo o ya ba yo ka wate asoro atwadi fe tani sababu ma chayati chandu bi namara se ka kede aw bata o amimi ni gwakorona ma fe ya ba yo ki gouverneur Bamakota chandu o mi me Bamako gouverneur na be ka cheni ngalo mo nyona ikum ya ba yo ka chomi o kwa fana ka oni labene Allahu akbar ko ne kelebe udi wa matika fevara ayaw ka matika femwala atigina chukuma beti kabako Allahu akbar wala yo fo chandu kona afora nyongo komina ayna korane fa chandu o lu ko kango krawro Muhammad ko fe ko de ngalo nyi ko kra bana Muhammad ka ango Muhammad sallallahu alaihi wasallam alega dina de fokata du ko lebe nga yemi na ko fono yem hadiye ako alabo chiwo na sura gwanza bina ma gwanza on jamaate yade nga ko de alaba chi o kuma na nyo so sa ami kuranata yala chidengo kurane kwa bana wa tira ma bande ala gouverneur ni eseme ko kesa ka ya ba yo nyina fi bo mola ya ba yo tay mbaro bi bo ma chama ma ye chandu wa chama du ko gorobi Allahu akbar wa asura ne shifiya cheka shidia cheka jang ga bi shi jeme amena don ngoy on ni ngu zira ka kura ya alo moko bulu aywa ma tita ni maito tikunu goy hayde aw bata on mata ma robe akata ami mi nyini mali gokora nere fede olu ko ki kaunga atoidi fe bedatugo ni yo ke on labene do fe kasinga mali blate mo soyi faso de yatala onga o wati dono baw yeminge ko mu yo musa klege misali ay musa kle dono baw yeminge o wo misala flani o kuma e fana bo nyino fe o ko ya bagaygo alika biro kono goranere kele nay Usman Kalaponi Usman Ismail Drameni Kadi Drame ani bayi baya Hydrani ani atwai yuba sule abe kulba be me chando o lu yan sigi uma fo kay dimse ko tisiga be ko kada ko ba ka chende jira musa tore lado on ga taralla ma mina che kra on dai kasari tununa o ko me aw ka chawlu aw ma biseki aywa o ko mali ra mali fa bedo ko ya fo to mi o kuma alhamdulillah ni woni ko nyana ma baye wallahi o kuma amma nyini mali fa ma fo kana nyina o kleni ko de ko jija ko bla senga o nake la kale fe je yere kono dagura labana ama fo malde bela jelenye afana bela jelenye aya hakli sigi chando foita be mako ya hera ko Allahu akbar amma nyini ala fe balon mashiba o mi mem mali dala ala aba jama chuma me ka fo ko ala kam malikishi ala kam mal dahana malikono e ko be dahado Allahu akbar
nga ala ko qur'an kono afala taqiluna ngala ti hakli tawa oni doni kera nan hakli make ñobe ñamini babike kala pon Ousmane Dramé atwadi Ismail Dramé Allahu akbar ka Dramé nu uli haklita Allahu akbar kabarake ngame bimina ni don ba biseki amu fo ñaɗum katla ka jarola aka kuma fo a watila maka watila de o angoni mi ñina fe o yo de ni wati kunde sisani ngani ki ba fo cugoni dola abi kina fo sirando ayde ka do sirande o ma ñini gogoro nere fe ya ba yo yake cugo mi baby Allahu akbar ije ka ya ba ko ñana fe bo la no kra je bebina do ka fo fembe Allahu akbar nga cetigi aywa ebi mosode ko mi ngalo yitay o ma hadika dapre sacce ho kar ju toki tara qatulul ikhtiyar karo o yanga dapra la bay Allahu akbar ka do ceba ve nga kwanga maji ko mi ngalo yandai muhammad yo dige sallallahu alaihi wasallam sheen hamala o dige sallallahu atwadi radiyallahu anhu aw alayhi salam wa manma mbe o dige wa khalifatul masih rabi ayo dige Allahu akbar ngan mbeta aywa ala bana kuna wolo dila ko ma ahmad yaw o kuna wolo i kado ka fo o kaba no de yangale angunani ngano yake mangani ka kina fo o nyono maka folo o kuma siratal lezina an'amta alaihim anya damina romi amma hakili jigi ala yenne maka ma minu nye ange o doye wala mamlo luga sirata ga wo luga sirata de na nyona la jarabiluye o na bete wa bete o kuma o bete wadi sa o kuma ni yenno so joko de yalla baraka da koy o kuma abbe ka do ke jamana ye ani jamana da yuru sama baw o don ba minu nye ni ngoyenge ka sura maka wati fe maka kechola ona to ami do ku ye Allahu akbar andi dimu goro kada ka bina ni kodoy ni ala ko dilato e baw ka be ka chen Allahu akbar kada ka ko ya kecho nyumani o ku diketa de ngay ko lu ya cere ara joni television bela jele la o kuma mali rabbe hakli wala al maliko ka wele be ka bo fa bela jele wa ma fo be ki hakli sigi ni yo lu gal lahi ni Allahu akbar ko ba ni on ni olu be maraba ke o on olu be marabaw aywa ko ya koro nga amba nyina fe ya ba yo musa tlela ale jija kaminge o mi me gwa koro nere yarabi amma nyina fa kana to o katima kade kada ka kodo be natmenika atwadi amuna bifa wallahi Allahu akbar da kuran me kallasibi lame ba mo aywa o yenne anga fulbe lame ba bele jeli alhamdulillah ami do ga kura ala ka malikishi ala ka malisuma singoro jugu ani ko kan jugu ala budo ala ani malikal faila amin amin malikishi Allahu akbar wanda jugu ya bona jaba gurira ku abe kono na abe koka Allahu akbar ya do ambuka pala de nera ala ka demete wani deli mali deme mali deme Allahu akbar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaikum salam alhamdulillah suma alhamdulillah ni wati na me radio rabo fm la me ba bela jenen fo mali kono ni mali ko kan radio munun sogole me anna ka damine kayi fo ka taa se kidali ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan jamana caman bɛ yen su in na u bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ ana farafinna Europe kɔnɔ nin waati in na Asie jamanaw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin tun ye dakurunya kɛrɛnkɛrɛnlen ye an ka karamɔgɔkɛ fɛ a Sheikh Umaru Muazu Kulubali k'a lase bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛjuru kɔni tɛna se ka kɛ bi inshallah ka d'a kan nin y'a damana fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ye waati nataw la an nana kunnafoniya wɛrɛw di ka maaw lamɛn inshallah taala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ni maa minnu mako bɛ karamɔgɔ la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 walama 66 76 08 21 66 76 08 21 ni waati in na inshallah taala jazakumullah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh han baraji jazakumullah alhamdulillah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah
محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله